Ambalma Sheriff la télé jabarani flewo mali kono ani mali ko kan ami wala nyuma don foli ke kanyeshi aw kilengele bela jeli mafu o sigiyoro la amba fonga ko bisimla ko jabarani sumandi koroni aw ka Sheriff la e bamananga kuna funu o kene o de dailen toy ambe bi kuna fundane na amita buguni marabulu ukonna na pasenda maw oluye uga projet kura do nundo ni ode shifina ka u demeliye kaseka haramadia hake olu topoto fogata se fana nyon famu ya balia kelo olu banchugo nyuma ku dege o fana na Sheriff la jabaran so to ala ni bara ngoni ashire ala mamunu fe ode samaira sanugo ani fusen keta e buguni marabulu ukonna na anga jaga sorolo nyamada kasangani ni kene nye mi sirela bugoni tchao ni musofe demizene mabakoro pour des actions d'intégration des droits humains en Afrique pasenda Obinunduni de ke Okabara Bolodale Dola Mimewele projet renforcement des jeunes en protection des droits de l'homme, prévention et résolution des conflits. Musaga Boba Odeye Danemark Jamana ministère Somi Kabarobeta Kanyeshi One Jamana Were Konyo Bolimo Kateme fond d'appui au moteur du changement Famok Defe Kadiralike Buguni Marabolo Nyemaula Barakenyo projet Mbeta Kanyeshi Mamunumo Baraketao la nyinu sigikeme ka jabi bamuno makono ani abeke yoro monona ode kene sigi kunye anya ka fo mali fan chaman fe bi mogo bisi kanan kutu msi kana furuku yi mogo ni nyonche na be fo mako balawu be voyo donc ode kama anya ye ka fo jinu ani sifina kawni ambala ko joro ka bo kusebe jamana basigili la ode kama anya projet de blasing un projet mi sanfla baraye mi mena bambo kusebe ba kele kumbe ani kele bana parce que bamu ko de ko kele kumbe wasani kele banye donc mo bena formo la ani fana anya ka fo mo chama be saria soso mo tala wala kama dombalia de bake ode ato fana projet mena fereke kase ka saria nyefo mo ye wala sa mo kase ku ta chugo don ku na chugo don no kera jamana saria badoli be ke femba jamana kono kalo mwa aninani konana ni projet mi bela waliya marabulu kono inafo kulikuru sikaso kita sa buguni ani bamako faba konana ana ulika jode ke kanyeshi shifina kauni amba umo olu munu ye mogo bonoto ye kachaya balawu konana kanyefolke uyi sharia la bara chokola amusu angoni bina siku nanda maira beke ni sensibilisation ani kamugo la famia ngi bara misika ke kanya chugumina parce que afara chugumina kele kumenga fsa kele la farai aduira la ka foko kele nkono nso joro bade bala amuso joro bade bala sabu ni ya jatimne ali dukonna nuna ka damne dukonna furo ka boy ka ta kenema la muso chama ne be me rubise ku uche ko na sunu ka ubla ko do la ni te ko ketai bo kenenga on sele yanno on de bina fere ke sisa bebe dabla buguni marabulu kera yoro kaneye ma bayiri kafe wala sa kata o dayerme nyini kasangani fisewancha o chama yemunu be soro buguni dugu kolokoro umimbe ke sababu kuma dola kanani fonyongo ni furugu yi osiratigala mamunu nana talike ni bara ina uye ayira ka fo projet nana anatumana boguna sanfla minke anga region na ya uye tabarakala ni tare en genou bulu parce que bu region ni ataka la je mali kono bi region mi a convoiter le ko sebe ma chamombe kana ka nyensoro ka don nafa mumba du ko ana sanfe ani an yere ka sigi chugo famille la Guinée Burkina ani Côte d'Ivoire anu lube sigi ka gunona donc chugo ba ira ka fo famille ni conflit munu akacha fait en kusebe donc ni anye fɛn sɔrɔ mun bi se ka kɛ sababu ye ka jeunes kalan ka kunnafoni jɔnjɔn di u ma ka tasira di u ma tasira mun bi se ka kɛ sababu ye o fɛn ninnu bi se ka kunbɛn cogoya min na ka kɔlɔlɔ ninnu ka caman b'olu la o ye tabarikala ye a baara bonya bɛɛ lajɛlen ta mɛ ka di a mɔ jamana ɲɛmaa minnu bɛ buguni marabolo kɔnɔna na o ye projet in sɛbɛn kɔrɔ taare min na ɲɛfɔliw kɛ sifinakaw ni an balakaw ye ka ɲɛsin guna adamadenya ka hakɛw lafasa cogo ma sharia tama cogo ani a bonya cogo pasenda manyema ka sɔrɔ ka ɲɛfɔli kɛ sigikɛmɛ ka jaabibaw minnu ma kɔnɔ o k'a faamuya k'a fɔ ko fosi tɛ bɛn bɔ jamana kɔnɔ fosi tɛ bɛn bɔ commune kɔnɔ fosi tɛ bɛn bɔ région kɔnɔ donc an ka laɲini kɔni ye bɛɛ ka dɔn k'a fɔ mɔgɔ si ka hɛrɛ tɛ bɛnbaliya la jamana kɔnɔ bɛɛ ka dɔn k'a fɔ ko nafa tɛ kɛlɛw la an ka kɛlɛw kunbɛn cogoya bɛɛ la c'est vrai sigi bɛ yɔrɔ yɔrɔ ɲɔgɔn faamuyabaliya bɛ yen mais n'a ma ɲɛ k'o kɛra an ka fɔ an ka ban ani ɲɔgɔn cɛ o ye kelen ye filanan ye mun ye fana sariya dɔnbaliya bɛ fili ye
sariya dɔnbaliya ye dibi ye mɔgɔw ka sariya dɔn u ka sariya ko kɛ u ma fɛnba ye. Tile fila bɔɲɔgɔnko kɔnɔ pôle des actions d'intégration des droits humains en Afrique PASENDA ka sanga ni o ka maajolenw ye minnu ka dɔntaw sɛbɛkɔrɔ kanwɔrɔya mɛn sariya bonna kun kan a ɲɛdɔnni ani a lawaleyali la o ye kunnafoniw caman cari fo ka se ɲininkali ni jaabiw ma kiiritigɛsow kan ani o ka baaraw ɲɛfɔli ye ka ɲɛsin naba ninnu ma minnu nana walasa kana kɛ nin baara in seereya ye. Abe bo Buguni ka segin na Bamako faba ale kɔnɔna na yan nɔ ka sanga ni u ka maire Amadou Ouattara ale ka kunkilennaw ye Bamako sigida 5 na yɛrɛ marakafo maw u ye u ka laadala baro la sigiba kɛ musaka ko kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la san wɛrɛ ta ni o ye san 2026 ta ye nin kɛnɛ in yɛrɛ a sigira u fɛ alamsadu octobre kalo tile 9 san 2025 u yɛrɛ u jabala u kɔnɔna na Sherifla Jabaraniso tɔgɔ la Safiatou Sidibe ale ni Samba Traoré de tumbe Sigida duruna commune 5 maire baye laada la tile kokura kasanga ni sharia kise talew ye maire baraw takablo nyumana maire principal no Amadou Ouattara ye ale ka nyamaya kono sigiga fokela ni commune kono denw ye u ko mema ko débat public na be talike sankura nata no 2026 o musaka ko kuma kan san sharia ba yira ka fo wajibu da honkan anga ta kimbela jele na folo kin kono tonde bambulo ya amita katanga budget san nata ankanga munke budget la nyine mba na prévision mun bambulo katolu yiro la ka fo bon ni ala sonama san 2026 nata ambe feka ne bara kuma ba nu de boloda commune 5 kono ni a Musa Wosoro la donc au kera kion kono donc a kimbe kono don be wele bi o kana pour que ango valider yon fait au de kunye bitaye na be forma le débat public sur le budget primitif donc budget mon kera nyina sans tant que 9 millions kemedourou nyina millions 9 millions keme shigi au de nyina tala donc 3% drone de yella à 100 fait. San nata en kono 2026 commune 5 mairie ba fe ka shoni sigi TDR sarali koka sabula jetemino ya jira kafo ni TDR be sarala asara to nyumana abike na fasoro la belebele commune ma donc ka ira kafo ni anga budget nta a bebeye kafo fonctionnement sarako awa kene joro ka dogo ala kafo ko ambe investissement ke kene kono ube kalanko srafe ou bien ka srabo blanca yele on tour o ka doga la kosebe parce que na ye sara joro biti jo milliard konontona sara joro biti jo milliard wolofla la donc depuis milliard konontona bana donc 5% de investissement awa nyina aya nyini ka fo amena prélèvement que fonctionnement na kan investissement na sara de fana bo fo mais on a taota ou joro ka dogo parce que maire be apprécier population fait ka sabu ka sera ka sera jolila sera ka yelen tru yoro jma sera ka école so jolijo sera ka d'autres so de maka se hakaj mam ou des investissements mais malheureusement ou joro ka do anga budget nous na kosobe mais nous nomenclature kechugo awa ambe fait ka tendance ou de yelema ka fait un boulot da le président de la fédération o ya fo chugama ko anye sra mundlan fa me don sur la 5 millions sur la ko baye ko e tabulo de anya ira la ka fo a projet chama bambulo maintenant il fait un boulot da do wuli ki kan atike surtout sukunu kambu dlan ko soro yiruwa kono jeya ka do a war soro chugola moko mason la digitalisation depuis 2017 andasran be ma nyi wulka jokani bela Mali jonjo no hymne national o dali kala ka bara in bela jele nundu kunafoni nasra wɛrɛw fɛ bursi jigiya ale tara ko di kalanden dɔw ma
seti minnu ye kosɛbɛ fo ka taa se jamana ka falaw ma. Baara in yɛrɛ kɛra u fɛ ka bɛn bi juma ma octobre kalo tile 10 san 2025 secteur privé kɔnɔna na ACI 2000 la ni a kɛnɛ denfaya tun bɛ professeur Burama Kansayi bolo ni ale ye an ka jamana ministre ye min ka baaraw bɛ ɲɛsin sanfɛ kalankow ma fo ka taa se ɲininiw ma. O kɔfɛ kɛnɛ in maaba weleli o de tun ye médecin colonel Asa Bajalo Touré ni ale fana ye an ka jamana ministre ye min ka baaraw bɛ ɲɛsin kɛnɛyako ani ɲɔgɔn dɛmɛ waliw ma. Ale tun nɔna bilalen don kɛnɛ kɔnɔna na ni Abdelaye Keita ye. Sherifula Jabaramuso tɔgɔ la Kurutum Jabate a n'a ka jatala Samba Traoré olu y'an sama mun na an ka jɛku seereya. Kɛra ye sanfɛ kalanso olu ka jɛrɛjɛkuluba min bɛ n'an ko a ma Association des établissements privés d'enseignement supérieur n'a cɔrɔ ɲɔgɔnna ye AEPS ye. O maaw de ni lajɛrɛ belebeleba in boloda ka kɛɲɛ ni kalanden minnu n'u ye bagi sɔrɔ n'Ala ma sebɛrɛ nɔgɔya u somɔgɔw ye ni ka bourse d'études caman di u ma fo ka taa se an ka pupille de la nation a ka ja u bɛ se ka taa san 3 kalan kɛ cogoya min na. Ni hakilila ɲuman min filɛ nin a bɛ don ɲɔgɔn dɛmɛ ani dɛnkɛrɛfɛ kɛlɛli kalo hukumu kɔnɔna la n'an ko a ma mois de la solidarité et de lutte contre l'exclusion. An bɛ don min ko bi Mali mago b'a den bɛɛ la bɛɛ kan k'i se kɛ. Anw fana se ye min ye o ye nin ye ka faso dɛmɛ walasa ka faso de ɲumanw dilan walasa faso ka se ka jɔ. An bɛ an ka baara ye faso jɔlaw de dilanni ye o de ye formation ye o de ye enseignement supérieur ye. Donc o hakilina de b'an na o de y'an bila ka nin kɛ bi walasa k'an fana jɔyɔrɔ yira faso jɔko la. Bursu ninnu an y'a bɛɛ ta ka denfaya di an yɛrɛ ka ministre ma n'o ye enseignement supérieur sanfɛ kalanso ministre ye. A y'a laɲini k'a fɔ ministre de la solidarité minnu bɛ ka mɔgɔw minnu mago bɛ dɛmɛ na ka olu fana fara kan. Yɔrɔ yɛrɛ bɛɛ la a ye bursu 20 di an ka sɔrɔsi minnu tanyana olu denw ma. O kɛra an yɛrɛ bɛɛ ɲɛna yan nɔ. Donc ko k'u bɛ tila k'a lajɛ fana maa minnu n'a ka kan walasa a ka kɛ jigiya ye olu bolo ka sabu da hakilina yɛrɛ tɔgɔ ko jigiya. Ni kɛnɛ in maaba welelen o bonya tun bɛ an ka kɛnɛyaso ministre de bolo. Maa min kumana o ministre so in tɔgɔ la a ye wale ɲumandɔn foli kɛ ni ka ɲɛsin AEPS maaw bɛɛ lajɛlen ma u ka nin hakili ɲumanya la. An bɛ ministre de l'enseignement supérieur et de la recherche scientifique fo professeur Burama Kansayi olu minnu y'u hakili to anw na ka anw wele ka anw kɛ invité ni cérémonie na. O invité nale an nale invitation fana la an nana ye k'a fɔ ko bonya kɛra an ye. Donc AEP ye bourse 160 mun di nin ye o 160 in na o ye 20 ta k'a di anw ma k'an k'o di an ka pipiw ma. A bɛ ka kɛ mois mun kɔnɔna la mois de la solidarité donc o b'a yira déjà ko an bɛ ka dɔ jigiya fa fan dɔ fɛ. Donc o kɔnɔna la anw tɛ sélection kɛ enseignement supérieur la nka an yɛrɛ ka niveau la pipiw ka niveau la an yɛrɛ bɛna sélection kɛ k'a dɔn jɔn de bɛ se k'a sɔrɔ jɔn tɛ se k'a sɔrɔ. Ni mun m'a sɔrɔ nin fana la o kana fari faga o kana nisɔngoya ce qui veut dire que dɔ hali bi an bɛ sira la ka nalen an bɛ ɲinini na n'an bɛ se ka minnu dɛmɛ an b'olu dɛmɛ u ka formation na wa minnu fana kɛlen filɛ nin k'a sɔrɔ nin olu fana k'u jija u ka jigiya in fa. Ni sigi in denfaya tun bɛ sanfɛ kalanso ministre de bolo a kɛlen ka kɔrɔfɔta a y'a yira k'a fɔ. O ye AEPS président fo ani promoteur ni directeur fɛn fɛn min ye geste kɛ ka bourse di malidenw ma se tɛ minnu ka somɔgɔw ye pour que olu ka se ka don école privée ninnu na ka kalan kɛ. Ni y'an ka enseignement supérieur ta pilier 2 de b'a la pilier fɔlɔ ye public ye o ye université ninnu ni institut ni grande école ye. Pilier 2 o ye enseignement supérieur privé ye. Donc olu ka association u kɛn bɛ ka ɲɔgɔn sɔrɔ jɛkulu dɔ la o de ye AEPS ye. Donc olu de y'a décidé ɲinan k'a fɔ ko olu bɛ bourse bila enseignement supérieur ka bolo kan minnu b'a to seba tɛ mɔgɔ minnu somɔgɔw ye minnu a ka di minnu ye ka kalan kɛ an ka établissement privé d'enseignement supérieur la olu ka se ka o kalan kɛ. Donc u ye bourse di bourse caman parce que an bɛ yɔrɔ min na sisan a bɛ bourse 160 bɔ min valeur bɛ taa fo $370,000 ni 70 $70,000 donc a bɛ ɲini ka $140,000 sɔrɔ. Donc welelikan min bɛ yen k'a fɔ ko nin ye opportunité de ye u k'a dɔn k'a fɔ ko u kan k'u jija u kan ka engager.
hakilina jigina ama ladɔnya k'a fɔ ni kɛnɛ in y'an ka bonyana ni waleɲuman dɔ jɔnjɔ dɔw tali ye ka di maaba dɔw ma n'an ko o ma tableau de reconnaissance fo ka taa se ni bursi ninnu dili bursi min bɛ ta ka ɲɛsin kalanden dɔw ma minnu ni sebɛrɛ t'u ye n'u ye bagi sɔrɔ a ka ja u bɛ se ka t'u ka sanfɛ kalan kɛ cogoya min na ka sɔrɔ ma musaka bɔ san 3 kɔnɔna na o de kɛra ni sigi in la kumabaw ye. Ni ne fana b'an sɛnsɛn k'an kun da diɲɛ fan wɛrɛ kunnafoniyaw kan min bɛna lase aw ma Amadu Kamara fɛ. Farafina jamana basaba n'an b'u wele ko Alliance des États du Sahel bakurubala AES ka bɛn a jamana ɲɛmaaw ka laɲini n'o ye Mali, Niger ani Burkina Faso ye u y'u yɛrɛ fosi ka bɔ diɲɛ seleke naani kirisoba la n'o ye Cour pénale internationale CPI ka sanga ni jamana basaba bɔli ni kirisoba in na Farafina sorunadolubaw ka jɛkuluba n'o ye Union panafricaine des avocats ka sigiba min kɛra octobre kalo o senfɛ a y'i dama suɲɛ k'a fɔ n'o ye Donald Deya ye ko Farafina jamanaw ka kan ka hakili jagabaw kuma ɲɔgɔnyaw ani jateminɛw kɛ ka ɲɛsin diɲɛ seleke naani kirisoba ma ko ka fisa nu u kɛlen ka u yɛrɛ mabɔ nin kiriso in na bawo ale ka fɔla k'i mabɔ nin kiriso in na a bɛ waleya dɔw sinsin minnu bɛ tali kɛ bunahadamadenya laburujali kɛwalew ani jo sariyaw sɔsɔli la. Donald Deya a ka nin kɔrɔfɔ in a ɲɛsinnen bɛ Mali, Burkina ani Niger jamana ma. Nin sorɔnadoliba in n'o ye Donald Deya ye a ko diɲɛ seleke naani kiriso a ka laɲini n'o de ye jo sariyaw olu ka sabati ko a ka kan farafin jamanaw ka u yɛrɛ ye nin kiriso in yakubiyali hukumu kɔnɔ. A y'a yɛrɛ k'a fɔ ko jamana bɛɛ lajɛlen n'i ka sariyaw don. A ka kan diɲɛ seleke naani kirisoba kiri tigɛcogo jamanaw bɛɛ lajɛlen ka jateminɛ kɛ o kiri lawaleli cogo la yasa o ye se ka bunahadamadenw ka hakɛ an'u ka jo sariyaw olu matarafa ka d'u ma. An b'a jira u la k'a fɔ ko diɲɛ seleke naani kirisoba CPI an bɛ don min ko bi a kɛlen bɛ ka Muhammad Ali Abdulrahman o nɔ minɛlen bɛ a fɛ. Diɲɛ seleke naani kirisoba a yelen bɛ yecogo la bi farafin jamanaw kɔnɔna na yecogo cɛjuguba la yasa o jajugu ye se ka bɔ nin kiriso in kan. Nin kiriso ɲɛmaaw Donald Deya ka fɔla u ka kan ka kuma ɲɔgɔnyaw sigikafɔw boloda o ni farafin jamanaw ni ɲɔgɔn cɛ yasa faamuw ye se ka sɔrɔ kiri lawaleli togo kiriso in bunaku kan min bɛ kɛ faamuba ye ka ɲɛsin farafin jamana minnu kɛlen bɛ ka nin kiriso in lagɛ kiri fankelema ye. An bɛ don min ko bi yasa o ja cɛjugu ye se ka bɔ a kan cogo min na. Donald Deya a ye o wele mada ka ɲɛsin Mali, Burkina ani Niger jamana ma. Senegalkaw fenino maa 17 olu bɛɛ lajɛlen bɔnɛna u ni na fiɲɛ bana min n'an b'a wele ko fièvre de la vallée di Rufit ka sanga ni bana cɛjugu walankatali ye Senegal jamana kɔnɔ ka bɛn alamisa 2 octobre kalo san 2025 Senegal jamana ministre min ka baara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛyako bunaku ma a y'a yira k'a fɔ ko maa 17 olu bɛɛ lajɛlen sata kɛra ni fiɲɛ bana cɛjugu ye. Maa 119 bɔɲɔgɔnko jateminɛw y'a yira k'a fɔ ko bana in tamasiyɛnw yera o bɛɛ lajɛlen la Senegal jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnya u ka togodaw la bagan marawɔrɔw an'u ka sɛnɛkɛbɔrɔw la. Ni bana kofɔlen bana don a walankatali o de ka teli kosɛbɛ sabula a bɛ cari fiɲɛ fɛ wa kɛnɛya tigilamaw ka bɔ Senegal jamana kɔnɔ. Bana in a jubaju o bɛ sɔrɔ baganw ani bagan dumuniw min bɛ bunahadamadenw lasɔrɔ ka bɛn ni murutuniw ni fɛn ɲɛnamaniw ka kinindaw ye walima o ni baganw ka gɛrɛɲɔgɔnya ye. K'a yira u la k'a fɔ ko nin bana cɛjugu in a tamasiyɛnw kɔlɔlɔ bonyana kosɛbɛ Senegal jamana fan caman fɛ. Kɛnɛya tigilamaw kɛlen bɛ ka wulikajɔw boloda ka bɛn ni diɲɛ seleke naani Nations Unies tɔnba ka bolofara ɲɛsinnen bɛ kɛnɛyako ma n'o ye Organisation mondiale de la santé ye. Olu ka yamaru kɔnɔna na fɛlɛ ni dabaliw bɛ ka tigɛ ka dɛmɛ ani dɛmɛ kɛ ka ɲɛsin maaw ma ani bagan maralaw ka se k'u yɛrɛ dɛmɛ ni fiɲɛ bana in kɛlɛli la. Bana in sɛbɛkɔrɔla kodɔnna Senegal jamana kɔnɔ ka bɛn septembre kalo tile 21 san 2025 min y'a yira k'a fɔ nin bana in k'a donna Senegal jamana kɔnɔ. Bana in a ye ko fɔlɔ Senegal jamana kɔnɔ o kɛra san 1980 kuma n'o ye maa 200 bɔɲɔgɔnko bɔnɛ a nin na Senegal ani a sigiɲɔgɔn jamana Mauritanie jamana kɔnɔ. Cameroun jamana ɲɛma kalata hukumu kɔnɔna na ni bolodalen bɛ kari octobre kalo san 2025 u ka cɛbɔ
n'o ye Isa Shiroma Bakari n'ale ye fangani jɛkulu Front pour le Salut National du Cameroun FSNC olu ka cɛbɔ don a ye jamaba fara ɲɔgɔn kan yɛrɛ mankutu kɛnɛ dɔ senfɛ min kɛra Maruwakaw fɛ nin nɔ n'o bɛ Cameroun nɔ tilebiyan fan fɛ lajɛrɛ in kɛra wagati ye ni cɛba in n'o ye Isa Shiroma Bakari ye ni minisiri kɔrɔ don a ka hakili sigi ni basigi kumaw caman fɔ a kanubaw n'a lafasabaw ye u bayirika caman bɔra kana u ka dɛmɛ ta ka ɲɛsin a ma k'a jira la k'a fɔ Cameroun jamana n'a bɛ taa maa miliyɔn 30 la sigilen b'a kan k'a fɔ ko kalata min bolodalen filɛ nin yɛlɛmabaw na k'a kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la degun ni gwɛlɛya min bɛ Cameroun nɔ jamana fankelen fɛ n'o ye anglɛfɔ jamana ye minnu dɔw bɛ tali kɛ yurugu ni nafolo dunkojugu ka laɲini tɛ dɔwɛrɛ ye bi yasa yɛlɛmaba o ye se ka don jamana ɲɛmɔgɔya so la kabini san caman ni a jamana maralen bɛ jamana ɲɛma Paul Biya n'ale si bɛ san 92 la bi wa ale yɛrɛ ye cɛbɔ ye a nɔnabila la Cameroun jamana kɔnɔna na Isa Shiroma Bakari Mado maa min kɛlen bɛ ka I bolo mana bɔ fanga nɔfɛ yasa ka fu siri san 20 yirika caman marali la Paul Biya n'a nɔfɛmaw bolo o siratigɛ fɛ a kɛlen bɛ ka layidukanw olu caman ta k'a jira k'a fɔ ni danaya darale kan Cameroun yɛlɛmaba na don a maracogo la don nataw la ka sanga ni a ka laɲiniw ye an b'a yira u la k'a fɔ ko ni jamana ɲamakala tɛ yen cɛba caman bolo mɔnɔbɔlen b'a nɔfɛ i n'a fɔ Maurice Kamto n'o ye fanga senamatɔn maaw ka cɛbɔ ye ninnu bɛɛ lajɛlen kɛlen bɛ ka I kanbɔ Cameroun jamana ɲamaya nɔfɛ min bɛna kɛ karidon octobre kalo san 2025. Congo RDC jamana kɔnɔ Mamour Tulen jɛkulu min bɛ n'o ye mouvement M23 sigi ka fɔ ko kuraw bolodalen bɛ o ni jamana marabaw ni ɲɔgɔn cɛ Qatar jamana kɔnɔna na k'a jira k'a fɔ ko a bɛ wagati bɔ munjukumaɲaga kɛwalew fagali jugu n'olu kɛra sababu ye ka degunba ta ka ɲɛsin Congo RDC jamana kɔnɔdenw ma sigi ka fɔ o bolodalen bɛ ko kura ni maa kofɔlenw ani jamana marabaw ni ɲɔgɔn cɛ don nataw la Qatar jamana kɔnɔna na fan fila bɛɛ lajɛlen fɛ a ɲininen bɛ jamana marabaw ale ni Mamour Tulen jɛkulu M23 mɔgɔw ni ɲɔgɔn cɛ ka fu siri marifa cikanw ni mugu cikanw na ka jamana tilebiyanfan a n'a kɔrɔnfɛla la kɛrɛnkɛrɛnnenya Nord Kivu o marabolo kɔnɔna na kuma ɲɔgɔnya min bɛna boloda ni fan fila ni ɲɔgɔn cɛ n'o bɛ tali kɛ marifaw jɔli kɛlɛ banni sigikafɔw bolonɔbila sɛbɛnw olu n'a ɲɔgɔnna wɛrɛw ma ni jɛrɛjɛkulu fila maaw ciden kɛrɛnkɛrɛnnenw u ye hakili jagabɔ kɛ yasa o kow bɛɛ lajɛlen se ka sabati cogo min na ka bɛn ni laɲiniw ye k'aw ladɔnniya ye k'a fɔ diɲɛ seleke naani Nations Unies tɔnba a ka bolofara min tun bɛ ni marabolo kɔnɔ ni basikili jɛkulu tun don olu fana ɲinina ye ni sigikafɔw baaraw sabatili la Congo RDC jamana kɔnɔna na k'a yira u la k'a fɔ M23 ale ni gouvernement ni ɲɔgɔn cɛ a tun kɛlen bɛ sɛkili sabasiri ye bawo danaya tun tɛ yen kuma ɲɔgɔnya tun tɛ yen ka sanga ni diɲɛ seleke naani Nations Unies tɔnba ani Congo RDC dɛmɛbaga jɛkulu haka ja fo ka se CICR mɔgɔw ma ninnu bɛɛ lajɛlen farala ɲɔgɔn kan ka hakilinaw kɛ kelen ye ka laɲiniw kɛ kelen ye yasa kuma ɲɔgɔnya bɛn ani kelenya o ye se ka sabati nin wɔrɔ kofɔlen na ka bɛn ni laɲiniw sabatilen sigikafɔ min bolodalen filɛ don nataw la Qatar jamana kɔnɔna na o na kɛ sababu ye ka se ka bɛn ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o sabati maa kofɔlen ni ɲɔgɔn cɛ Congo RDC jamana kɔnɔ don nataw la. Ni ne fana bɛ dansigi kɛ bi bamanankan kunnafoni sɔrɔlenw na minnu sera ka labɛn kunnafoni di so ɲɛmaayaso fɛ ka bɛn ni nin sanga in ye ka se ka o ta k'o da aw tulo kan an bɛ segin ko kura ka aw fo aw ka tulomajɔ a n'aw ka ɲɛmadali la n'ala ma basi kan na n'a ye diɲɛ kuma wɛrɛw yira an na an bɛ segin ka ɲɔgɔn sɔrɔ nin kɛnɛ kelen in kan nin waati kelen in na yan'olu cɛ aw k'an bɛn ala ka su yɛrɛ d'an bɛɛ lajɛlen ma.